min kɛra juma tɛmɛnen in na min ye Mali gɛlɛya ni waati in na an ka da dumuni sɔngɔw kan ani feerefɛn minnu bɛ n'o ye sojɔminɛnw n'a ɲɔgɔnnaw ye minisiri min bɛ n'ale b'an ka jagoko kunna ko ale ye ɲɛfɔli kɛ kun jumɛn na farangaba min kɛn bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛnw sɔngɔw kan nin waati in na a y'o ɲɛfɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛna an da don o la min ye lesɔr ye ale y'a jira k'a fɔ sommet jɛrɛba min bɛ n'o kɛra CEDEAO ale tɔgɔ la Gana Akarakaw fɛ yen nɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw olu farala ɲɔgɔn kan Gana faaba la n'o ye Akara ye ko u ye bagabali wale caman de ta ka ɲɛsin Mali ani Laginɛ ma ka sababu kɛ k'u ye layidu dɔw ta u ma olu timɛ. L'indicateur de renouveau y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ nin waati ninnu na ko Orange Money baarakɛlaw k'olu caman y'a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu de bɛ dɔ fara Orange Money wari tali n'a a bilali kan ko k'a sɔrɔ du k'a ma yamaruya an bɛna an da don la l'indicateur kɔnɔna la soit de Bamako y'a jira k'a fɔ ko ɲɛnamini fɛn dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko cocaïne o kilo 400 o minɛna maa dɔ bolo Laginɛka don a tun bɛ fɛ ka bɔ Mali la ya k'i kunda Faransi jamana kan ani ko ɲɛnamini fɛn min bɛ yen n'u k'a ma ko cocaïne résine o fana kilo 400 o minɛna n'i ye jateminɛ kɛ maa dɔ bolo a bɛɛ lajɛlen baara in kɛra OCS maaw de fɛ n'o Office central de lutte contre les stupéfiants an bɛna an da don la soit de Bamako kɔnɔ Challenger y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko an ka kuransoba min bɛ yan ni o ye énergie du Mali a jala k'a fɔ ministre min bɛ yen n'ale de bɛ kuranko ni jiko ni dugukɔrɔ nafolow kunna ko ale taari ɲɛ da Selenge baraji kan a jala k'a fɔ groupe dɔ tun bɛ yen n'o ye groupe 4 dɔ ye ko ale sera ka dilan an ka EDM yɛrɛ baarakɛlaw fɛ maa ma wele ka bɔ kɔ kan kana kɛ k'o ye nisɔndiyakoba ye l'indépendant an b'a kuncɛ ni ale ye k'a jira k'a fɔ min ye nisɔngoya ko dɔ b'an ka jamana kɔnɔ bi sabu ministre min bɛ yen ni musolaka don ministre kɔrɔ don jamana ale tun ye Amadou Toumani Touré ka premier ministre madame Mariam Kaïdama Sidibé jamana ko ale fatura ala ka wele sira ma ka si to san 73 ɲɔgɔnna de la indépendant ye o fɔ an bɛ kunnafoni kuncɛ ni o ye jamana an b'an da don kunnafoni la teliya yɛrɛ la ka jira k'a fɔ ko min ye les échos welewele ale ka kumaw tɛ dɔwɛrɛ ye o limanaw a jirala k'a fɔ ko nin waati in na politiki tɔnw minnu bɛ yen ni olu de ko an bɛ politiki tɔn dilan ka fanga ɲini ni a ye les échos maaw y'a jira k'a fɔ ko politiki maaw bilama u kelen kɔ ka ɲɛnajɛbaw kɛ seliw kɛ ka fɛn caman kɛ jamana in kɔnɔna la nka limanaw a jirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan a politiki maa ninnu caman bɛ yen ko gɛlɛya yɛrɛ de b'u kan ko gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u yɛrɛ de nɔ don sabu n'i ye jateminɛ kɛ politiki maaw de yamaruya bɛ olu de bolo bi olu de ka fanga ɲini jamanadenw tɔgɔ la ka fanga labaara ni jamanadenw tɔgɔ ye ECHO y'a jira k'a fɔ ko baara ɲɛdɔnbaliya walima ka jamanaden yɛrɛ ka hakɛ ta k'o kɛ bolokɔfɛ ko ye walima k'a kɛ i n'a fɔ ɲɛngoya yɛrɛ a n'a ɲɔgɔnna caman ECHO y'a jira k'a fɔ ko waati min ni o bɛ se ka fɔ politiki maaw kunna bi jamanaden caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni u ye politiki maaw kɛ bolokɔfɛ fɛn sabu jamanaden caman y'a jira k'a fɔ u kunkolo la bi ko politiki maaw jamanaw n'i ye jamana ye gɛlɛya sugu dɔ kɔnɔna la bi n'i ye jamana ye bi a ti ka se ka san sɔrɔ n'i ye jamana ye bi limanaw fɛn caman bɛ yen n'o ye gɛlɛyaw ye o bɛ ta ka ɲɛsin Mali ma ko n'i ye politiki maaw yɛrɛ dama sen bɔ a la k'a tɔ b'a dɔn k'a tɔ b'a dɛn ECHO ka fɔ la dɛ limanaw a ko n'i ye jateminɛ kɛ o politiki maa kelenw olu a yera k'a fɔ de waati tɛmɛnenw na i b'a sɔrɔ waati kun ka di a dɔw yɛrɛ la kosɛbɛ waati kun ka di a dɔw la wa min ye fanga kun b'u bolo waati minnu na i b'a sɔrɔ u bɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen n'o ye jamana ta ye limanaw i b'a sɔrɔ u bɛ o de ta k'o kɛ yɛrɛ sago ye u n'u kɛrɛfɛmɔgɔw min ye ECHO ka fɔ la ni i ye waati min ka di la n'i y'o kɛ n da tɛ bɔ a la yɛrɛ fiyewu limanaw o waati mana tɛmɛ i b'a sɔrɔ waati bɛ tila ka gɛlɛya i bolo tuguni sango an bɛ camancɛ fanga min yɛrɛ kɔnɔna la bi min ye camancɛ fanga ye hali n'a sɔrɔla ale y'a jira k'a fɔ politiki maaw kan ka lajɛ ka segin kɔ ka jamana in ka ta ba la walasa jamanadenw yɛrɛ kelen don ka politiki maaw kɛ bolokɔfɛ fɛn an bɛ don min na ko bi ka sababu kɛ ko fanga dira u ma san caman ka taa démocratie nani na Mali kɔnɔna la yan fo ka se an bɛ don min na ko bi ko politiki maaw olu de bɛ fanga la
onga limana na fura ko o politique maw be fangala jamana be la halamina jamana sende ka yere soro ka bo gele a chaman konala jalakibi be jonka jalakibi be o fangati la mawde ka wala sa e ko ya jira ka foko ninde ye jalaki chaman be minun be ni maw kelelo ka ataganye shi o politique ma kelo ma kabe 26 mars temena jamana ko yoro 26 mars ren na kan ku yemuye ko ka fangadi jamana den ya dama ma kana fusaya ma ye bedda ka du fangala wa politique ma olu ka joro ba tiwe ko uye 26 mars ale benkan mana ko ta ko bla tiwar kono ka nyina ko wala ka soroka fanga ke na ko ko wa jala ka fami don ne ko bi limana mi e jamana de famba maliya yere de bi feka politique ma limana ka ibulo bo politique ma bulo bi e ko ka fola ko waliya min dum flemi do retede siga de kerula kaye ka fo hal ni jamana karfara ula ni bite do na tawla jamana ambe don semina ambe to don se kele ndeka wala saka sega de na ko jibela jele takafli ko politique ma ka laje jamana yere uka jamana ke femi ni inafo u yere ka dube mara tugumina kunga jamana fendo be nyala do be nyakela ka ufanana kunga politique ma de ye jamana jobaye jamana seka jamana jo fiu ko équipe politique mo fana wele a ko keneka na sola o politique ma kilin jamana marabulu de bolo sanchama limana ko tise ka jamana ko kuma ko ne fo keni muso minun be ni olu dabe politique kuma na wa olu de be jamana marasugo do ko ni akola ba abison ke furgoni bi to do isara la sabu limana a fo mi ma ko jaguya fanga ni an jamana ce jeno yi ay kodo la amena tabi mars 91 na fo ma ko dictature limana na fura ko jamana den ku kodo politique mawla alaba am songa tabi o fana dinga kono o fana ma fo e ko ka kuma la bi limana Bakari Sangare ani Mohamed Meba Tembil olu de ni fasrike anya bo les échos wele ale fasir bi seren konnala nambora écho kono ambi do minyi Nouvelle Horizon ale kumana Nouvelle Horizon ya jira ka fo ni wati na Imam Mahmoud Diko limana yoro ale ka kuma kun dogoyambe kosa ina kosere ko mi Imam Mahmoud Diko ye aye jamana la halabi tumna sisan ko ye nyefoli do ko ula ka kutuba min kera juma temenina aka kuma la ko jamana tsika jo réseaux sociaux kade jamana ko réseaux sociaux ke jamana yere kuma bede bi fo yenno wala ula aye jalaki be mamunu ka we jamana marabawde ko réseaux sociaux ko ni limana aw sigile nyabi nyona nga fendu femini chien de tala wala sa Imam Mahmoud Diko aka kuma la kutuba mi nayo ke juma temene novembre kalot le duru areka misrila Imam Mahmoud Diko ko aye jalaki bade bi krengreniala jamana marabauka ka fode ko jamana maracho mi flenye jamana bololo sanfe kuma be ibaye jamana kuma walma jamana gundu ulu de bitakata yireke bololo sanfe tiana Mahmoud Diko ko ninte femini akanga jamana akanga jamana den son hakilla wala sa akani mboli min kerani kwa rebe jekulu dola anake ujo jekulu jamana ulu farale nyonka ka foko wala sa jamana ka sega jo sinkura so yoro fatrika fola Nouvelle Horizon ko Mahmoud Diko ka kuma kune do wati labaina kabi mekalo slim wanani temenina Imam Mahmoud Diko anake juma temenina akun jagwale do aka boka nyefoli chama ke jamana dewnyi ni jatemne ke M5 RFP yoro ale ma falimba kundu don temenuna aka fola ko kuma chama be minum bi ka fo jamana togola limana no kembe bendala kuma wi ani bololo sanfe kuma wi jamana mimbe ni jamana maba teto limana imana ke mawmayi ibita ka iyere ke redu susu sanfe ka kuma fasu be fima nenni dogalma limana ani nyogon buya baliya ko de tambe ka nyeshi jamana maba chama ma bololo sanfe wa bololo kilin sanfe fana limana ko kuna funu do be minum be yereke minum te kuna funu nyumawi ani ma minum be nabi fo uluma ko video manu nolu de be sara limana ka kuma do uda wutu sigi bololo sanfe ka ma buruja li chogo sugu bela jilela Mahmoud Diko ko ninte jamana jo chogo yede ninde ka dabla note ka bololo ke limana yere sago keni da sago fore mo mi mani ja ibo fo ko réseaux sociaux amanga ke jamana joroy
n'an bɔra yen nɔ yana ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ jamana ministre min bɛ yen n'ale de b'an ka jagoko kunna ko a ye ɲɛfɔli caman kɛ nin waati in na balo minnu bɛ yen ni caman de faralen don a sɔngɔ kan ani minɛn minnu bɛ yen n'o ye sojɔ minɛnw ye yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in na a jirala k'a fɔ o minɛn ninnu caman de bɛ yen fɛn caman de farala o sɔngɔw kan wa mali ta kɛ b'a la kɔlɔlɔ yɛrɛ ye sabu anw ni diɲɛmaa bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw ka fɛn caman de bɛ yen o bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na mali kɔnɔna la yan nɔ o tani ka segu o minɛn don cogo n'a bɔcogo ninnu i b'a sɔrɔ sale minnu bɛ da o kan n'o ye taxi n'a ɲɔgɔnnaw ye olu ka ca minisiri ka fɔ la o de ye a kun jɔnjɔn yɛrɛ ye a ko n'i ye gɛlɛya ninnu ta k'a lajɛ mali la yan ani mali kɔ kan ko mali dɔrɔn tɛ dɛ ko hali diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ni gɛlɛya kelen bɛ yen nɔ o la k'a dɔn k'a fɔ ko hali min ye an kɛrɛfɛ jamanaw ye jamanaw mali kɔnɔna la ani mali kɔrɔnfɛla ninnu na ko mali yɛrɛ ta la gɛlɛya ye o ye lakanabaliya de ye n'i y'a ye bi lakanabaliya ɲɔ ɲɛnen don mali sigiyɔrɔ caman na wa hali a kun dɔ fana ye ko samiyɛ min n'ale foritɔ filɛ nin ye ko a jala k'a fɔ sanji balala ka tigɛ yɔrɔ dɔw la o kɛra sababu ye jakungo daminɛna o yɔrɔw la wa balo minnu bɛ yen n'o ye sumanw ye sumanw ma se fɔlɔ limanaw ko sanji tigɛra a dɔw la a kɛra sababu ye balo ninnu caman bɛ yen u tɛna se a se waati yɛrɛ la ko gɛlɛya a kun jɔnjɔ dɔ ye nin ye wa ko don nataw la minisiri ka fɔ la limanaw ko balo de sɔngɔ bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ fana ko observatoire du marché agricole n'u kama ko OMA ale de ye cakɛda ye limanaw min ka baara bɛnnen don ka balo nati walasa jamana bɛ se ka ta sɔrɔ cogo min na a yala k'a fɔ n'i y'o sigi 100 o 100 70 bɛ yen bi i b'a sɔrɔ balo nasira ninnu na sira wɛrɛw fɛ ka bɔ jamana kɔ kan ka na mali kɔnɔ gɛlɛya caman de donnen don o la wa ko san 2020 tɛmɛnen na nin waati kelen na a jirala k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen ni an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko coronavirus bana tun kɛlen don ka dadigi kɛ olu ka sɔrɔw la olu bɛ k'a ɲini waati min na ka baaraw kɛ walasa u bɛ se ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ jamanaw i b'a sɔrɔ an ka balo walima an ka sanni feere wɛrɛw o bɛ bɔ o jamanaw kɔnɔna la yɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ fara dɔ kan dɛ a jirala k'a fɔ minisiri ka fɔ la n'o ye Mohamed ye a ye kunnafonidi kɛnɛ min sigi conférence de presse don a kɛra juma tɛmɛnen na ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya ninnu na minisiri ka fɔ la halisa ko coronavirus bana ye dadigi caman de kɛ an ka sɔrɔ bosobaw ka baara la minnu bɛ yen n'olu bɛ taa minɛnw ta kɔ kan ka na n'a ye ne bɛ taa minɛn ta maa bolo limanaw n'o fana gɛlɛya b'o ka yɔrɔ e bɛ na n'a yɔrɔ min na o fana ta bɛ k'a la gɛlɛya ye a ko nin de ye gɛlɛyaw ye n'o tɛ k'a fɔ de ko jamana ɲɛmaaw de bɛ ka sanni feere sɔngɔ ye k'a ye k'a to yen a k'o tɛ ko gɛlɛya in a bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen la ko misali la bi a ko an bɛ don min ko bi tɔni hakɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ mara la an ka jamana kɔnɔ yan bi ni o jatew bɔra ka bin a ko min ye malo ye malo tɔni 50 limanaw ko o maralen bɛ bi min bɛ tali kɛ sukaro o tɔni 33 o fana maralen bɛ ka taa se nɔnɔ o tɔni 6000 ani tulu minnu bɛ yen n'o ye tulu minnu bɛ yen ni dadumi tulu don k'o tɔni 8000 o maralen bɛ yen ko o bɛ n'i ye a sigi 100 o 100 limanaw ko o bɛ sɔn ka 100 o 117 walima murumuru 58 walima 60 limanaw ko bɛ sɔn ka bɛn an ka duntaw ma ko nka ni balo minnu filɛ nin n'olu maralen don ye ko tile 20 o de bɛ sɔn ka kɛ a dunni na o kɔrɔ b'a jira limanaw balo minnu bɛ yen ni olu maralen bɛ yen a bɛ sɔn ka ban joona ni wulikajɔ ma kɛ walasa an bɛ se ka kisi kɔngɔ yɛrɛ tɔɔrɔ ma cogo min na kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de kɔnɔna la n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔ fasɛdi sɛbɛn l'essor ale kumana l'essor ko min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba kɔnɔna la u k'a ma ko CEDEAO ka jɛrɛ balalenba n'u k'a ma ko sommet extraordinaire limanaw o bolodara Ghana faaba la ko a ma ko Accra a kɛra kunungo kari yɛrɛ limanaw a jirala k'a fɔ ko ni jɛrɛ min kɛra jɛrɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ la dɛ Mali kunkanko kuma ani Laginɛ o kunkanko kuma o la sa a jirala k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaaw tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ
ni jɛrɛ balalen min filɛ n'u kama ko session extraordinaire CEDEAO tɔgɔ la an y'a fɔ ten a kɛra Mali kunkanko kuma ni laginɛ de kan baara in kɛra laginɛ n k'a fɔ Akara n'o ye Gana faaba ye Gana jamana kuntigi yɛrɛ ni CEDEAO kotigiya b'ale de bolo bi Nana Akufo-Addo ani ka taa se min bɛ tali kɛ Alassane Ouattara Côte d'Ivoire jamana kuntigi min ye Mohamed Bazoum ye Niger ale jamana kuntigi Macky Sall Sénégal jamana kuntigi fo ka taa se Umaru Sissoco Embalo Guinée Bissau o jamana kuntigi fana tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ ka fara o jamana kuntigi ninnu kan min ye Nigeria jamana kuntigi kɔrɔ Dr Goodluck Jonathan fo ka taa se ale yɛrɛ ye cidenya kɛ Mali ni CEDEAO cɛ don tɛmɛnenw na fo ka taa se Jean-Claude Kassibourou commission de la CEDEAO ani Mahamad Saleh Anadif ale min tun bɛ ka diɲɛ kɛlɛ tɔnba nɔna bila nin kɛnɛ in kan yen nɔ fo ka taa se El Gazim Wane MINUSMA ɲɛmaaba Mali la yan nɔ ani Mama Sambo Sidikou ale ye Min Sahel o ka nɔnabila kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛnɛ kan yen nɔ min ye Mali ka kunkanko kuma ye limanaw a jirala k'a fɔ ko nin waati in na ko CEDEAO jɔrɔlenba de don kosɛbɛ Mali koɲɛ la sabu ko lakanabaliya min ni o bɛ ka san sɔrɔ don o don fɛn tɛ bɔ a la dɔ de bɛ fara kan CEDEAO maaw ka communiqué laban min ni o y'o kɛ u ka nin jɛrɛ in na o b'a jira k'a fɔ ko u jɔrɔlen don Mali lakanako la wa ko jamana faamaw n'o ye Mali marabaaw ye k'u k'a lajɛ u ka dɔ fara halisa fanga kan walasa jamana kola cakɛdabaw bɛ se ka se Mali yɔrɔ caman na cogo min na ko o y'u jɔrɔnako fɔlɔ ye jɔrɔnako filanan jamanaw CEDEAO ye min ta ka ɲɛsin Mali ma o ye k'a fɔ ko u b'a ɲini MINUSMA ka dɔ de ka fara MINUSMA ka baara bolodalen kan wa ko u ka mandat min b'u bolo mandat in dɔ ka fara a fanga kan walasa bamanci wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali la cogo min na CEDEAO y'a ɲini min ye Conseil de sécurité des Nations Unies fɛ bolofara min ɲɛsinnen lakanako ma diɲɛ kɛlɛ tɔnba tɔgɔ la k'u k'a lajɛ u ka halisa fɛɛrɛ caman de bila sen kan walasa diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min bɛ Mali la yan n'o ye MINUSMA ye ale ka se ka jamana in dɛmɛ a ka se ka bɔ lakanabaliya kɔnɔna la cogo min na ni o bɔra yen nɔ jamanaw CEDEAO maaw u ka jɔrɔnako dɔ fana ye ko min ye jamana faamaw ye u ɲɛ tɛ taabolo la u ɲɛ tɛ fɛɛrɛ la u ɲɛ tɛ ŋaniya foyi de la jamana faamaw bolo bi ko min bɛ se ka kɛ kalata ale labɛnni baaraw ye k'a sɔrɔ don ko bɛn kɛra kan min ye kalataw ye olu bolodalen don ka bila février kalo tile 27 san 2022 ko transition kɔni olu ɲɛ tɛ hakilila n'a la wa u ma sɛbɛnni kɛ u ma foyi de kɛ nin waati in na k'a fɔ de ko Mali ka bɔ ni lahalaya in kɔnɔ n'o ye cɛmancɛ fanga yɛrɛ ye CEDEAO ye jalaki bɛn min ye jamana faamaw kan u y'a jira k'a fɔ fana ko u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi n'o ye commission dɔ o yɛrɛ kan ka i sigi ka miiri don nataw la décembre kalo natɔ in na o tile 12 CEDEAO ka jɛrɛ wɛrɛ bɛna kɛ k'a lajɛ halisa Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na ani u kɛlen don ka ɲangi dɔw ta ka ɲɛsin Mali faamaw ma k'a fɔ de u ka taama ka bɔ Mali kɔnɔ yan ka taa yɔrɔ wɛrɛw la k'u b'o bali u la ani hali bololafɛnw limanaw k'u bɛ o fana u tɛ se k'u sagoya to o fana na limanaw nin de ye ɲangini damadɔ ye min taara ka ɲɛsin Mali faamaw ma hali laginɛ ta kuma fana fɔra la u ko CEDEAO jamana ɲɛmaaw y'a ɲini ko Alpha Condé ale min kun ye laginɛ jamana kuntigi ye ko ale ka bila ko nka kɔsa in na ɲɛtaa dɔw sɔrɔla laginɛ jamana fana kan sabu k'u sera ka gouvernement kura sigi ka premier ministre kura n'o o ye premier ministre civil ye jamanaden gansan k'o sigi ka kɛ ministre ɲɛmaa ye k'u b'o foli ta ka ɲɛsin laginɛ jamana fana ma u y'a ɲini laginɛ jamana maaw fana fɛ u ka min ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen fana ye ka o boloda CEDEAO jamana kuntigiw yɔrɔ walasa kalataw bɛ se ka boloda olu fana ka jamanaw kɔnɔna la cogo min na min ye Mali ni laginɛ kuma ye limanaw ko CEDEAO ka jɛrɛ in balalen a kɛra o de kan yan'an ka bɔ dɛsɛw kɔnɔ limanaw a jirala k'a fɔ ko yɔrɔ CEDEAO n'ale ye ɲangi ta Mali kama ko min ye Mali la yan fana politiki tɔn caman de faralen don ɲɔgɔn kan ko min ma ko cadre d'échange olu ye jɛrɛba dɔ kɛ Amadou Ampateba tɔgɔlasoba min filɛ nin ye n'u k'a ma ko palais de la culture limanaw u ka hakilila fanba de ye mun ye ko ka transition ko ka kisi cɛmancɛ fanga k'a kisi a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ nin fara ɲɔgɔn kan jokili ninnu kɔnɔna la
cɛw ni musow ni denmisɛnninw camanba de bɔra limanaw ka taa palais de la culture la o dongo walasa ka se ka t'u ka fɛla jira cɛmancɛ fanga maaw la k'a fɔ ko u yɛrɛw ka déclaration min kɛra n'o y'u ka kumasen ye Amadu Koyita ale ye u ka kuma lasela ye ale y'o ɲɛfɔ a ko u ye min jateminɛ bi lesɔrɔ ka fɔ la o ye k'a fɔ cɛmancɛ fanga olu kun ɲɛ b'a la a bɛ ka taa sira min kan n'o ye ka cɛmancɛ fanga ka kɛ fɛn min ni bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la ko cɛmancɛ fanga marabaaw k'u y'o sira bila ka ban ko sira wɛrɛ b'u bolo sira min ni o tɛ cɛmancɛ fanga bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ don nataw la ko u t'o sira kan ko sabu k'u bɛ ka jagoyala ko caman de kɛ ka ɲɛsin jamana ma o dɔ bɛ tali kɛ ko autorité indépendante de gestion des élections n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka kalataw labɛn ko cɛmancɛ fanga y'o jagoya sigi k'a sɔrɔ u ma kɛ ni jamanadenw ka fɛla ye wa fana ko cadre d'échange maaw n'o ye politique tɔn ninnu ye u kɛlen don ka jagoya cɛmancɛ fanga maaw kan ko u ka jamanadenw u kana ɲinɛ maa si de kɔ wa k'u ka nin kɔgɔ da diɲɛ maa na k'a fɔ de ko Mali ka i kɔ da diɲɛ maa na ka bɛnbaliya tɛmɛ ani maa wɛrɛw cɛ ko Mali bɛ sɔn ka gɛlɛya sɔrɔ o la muso minnu fana b'a kɔnɔna la n'olu ka ɲɛmaa ye Tarawele Mariam Tarawele ale y'a jira k'a fɔ k'a ka kan de jamanaden bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan i kɛra politique maa ye o kɛra fɛn o fɛn ye walasa jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko bɛɛ ka se ka i kɔ da o gɛlɛya in na min ye Useni Amiyo Gindo yɔrɔ ale de ye ninnu ka ɲɛmaaba ye n'o ye politique tɔn ninnu ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn fɛn ye ni cadre d'échange n'o ye ni politique maa ninnu ka hamina ye o de ye kalo 18 min dinnen don cɛmancɛ fanga ma a kana sago o kunna n'o tɛ limanaw kunna sagora o kunna ko Mali gɛlɛya wɛrɛw bɛ se ka na n'o ye an ka jamana kolatigɛ cakɛdaw ye gɛlɛyaw bɛ se ka na o kɔnɔna la ko walasa an ka se ka bɔ o kɔnɔna la an k'an jija min ye kalo 18 ye an kana pan o kunna baara fɛn fɛn bolodalen don layiduw la olu ka se ka kɛ kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ limanaw l'essor ale kɔnɔna la an bɛ don min ye indicateur du renouveau ale ye fasili de sɛbɛn kuma na limanaw kuma jan tɛ a jirala k'a fɔ nin waati in na Orange Money baarakɛlaw ko olu kɛlen don ka baara dɔ jateminɛ bi min na a bɛnnen tɛ u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli caman de kɛ k'a jira k'a fɔ olu ye ko dɔw jateminɛ wari minnu bɛ yen yɔrɔ Orange Money bɛ wari ci baaraw de kɛ a jirala k'a fɔ u ye jateminɛ kɛ wari ci yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu de ka baara ye client minnu bɛ yen n'u bɛ taa wari ci n'u ma dɔ fara client ka wari tata kan i b'a sɔrɔ maa min bɛ taa wari bila u bɛ dɔ fara a ka wari bilata kan limanaw maa minnu tun bɛ n'olu tun bɛ ka kunnafonidi kelen sigi Yusuf Kulubali ale ye groupe Gara Sarl o ɲɛmaa ye a ka fɔ la ko u bɛ Orange mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ de k'u ka lajɛ u ka segin sariya ma n'o tɛ ko kabi novembre kalo tile fɔlɔ san 2021 fo kana se an bɛ don min na ko bi k'u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ Orange Money feerekɛyɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ wari tasara dɔ de bɛ fara a kan walima n'i bɛ taa wari bila dɔrɔn o dun yɛrɛ ye fufalaki ye i bɛ taa wari bila i yɛrɛ ka compte la i b'a sɔrɔ dɔ de bɛ fara a kan dɔrɔmɛ 10 walima n'i b'a ta dɔrɔmɛ 10 bɛ ta ka bɔ a la min ye Yusuf Kulubali ye a k'o tɛ fɛn bɛnta ye a ko bɛ Orange Mali mɔgɔw ladɔnniya u ka wuli o ko la joona n'o tɛ client caman bɛ yen bi u bɛ ka olu yɛrɛ ladɔnniya k'a fɔ ko a baara bɛ sen na o de siratigɛ la k'u ye hali numéro dɔ bila sen kan maa o maa bɛ yen ko i bɛ Orange Money yɛrɛ baara kɛ ni i bɛnna ni nin ye i ka se ka wele kɛ ka u ladɔnniya o numéro ye 37 070 ye n'i y'o wele limanaw ko a na kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ dɔ fara Orange Money a wari tasara n'a bilasaraw kan k'a sɔrɔ don sariya ma yamaruya ko ɲangi na ta ka ɲɛsin olu ma kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ indicateur du renouveau ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don min ye Soir de Bamako ale kɔnɔna la Soir de Bamako kuma na limanaw ko minfɛn cɛjugu dɔw bɛ yen nɔ ko olu minɛna an ka cakɛda min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don minfɛn kɛlɛliw ma n'o ye office central lutte contre des stupéfiants ko cocaïne kilo 30 u y'o minɛ ka fara o kan min ye a fɔ min ma ko résine de cannabis o kilo 400 u y'o fana minɛ min ye office central des stupéfiants OCS juma tɛmɛnen u ye nin wulikajɔ kɛ u ka ɲɛmaaba yɛrɛ ale de ye kunnafonidilaw wele limanaw novembre kalo tile 5 tɛmɛnen k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye a jirala k'a fɔ cocaïne n'o ye drogue cɛjugu ye ko o de fɔlɔ de minɛna Bamako aéroport du Mali la min tɔgɔ dalen don Modibo Keita la ko guinéen dɔ de don
mini ale kun bɛ fɛ k'i kunda Faransi jamana kan ana kɛ a taatɔ taama la dɛ ko u ka machine minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko olu de ye a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye cocaïne o kilo 30 ɲɔgɔnna b'a bolo nka limanaw welela k'a ɲininka k'a sɛgɛsɛgɛ a ma jɔ kuma in na fiyewu sabu a y'a jira k'a fɔ ko dɔ de ye sama di ale ma ale yɛrɛ ma sama in kɔnɔfɛn lajɛ ko ale k'a fɔra k'ale ka taa di Faransi jamana kan o kɔni y'ale minɛ limanaw k'ale bila bolokɔrɔ yan nɔ yana ko tɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ filanan o kɛra Bamakɔ sigida 6nan na a jarala k'a fɔ ko min ye résine de cannabis limanaw ko o fana minɛna maa dɔ la yen nɔ min ni a jarala k'a fɔ ale fana kun bɛ fɛ ka t'o di feereyɔrɔ de la a kun maralen b'a bolo manani dɔw de kɔnɔna la k'a kɛ pake k'a sigi ɲɔgɔn kan k'a kɛ birikiden fitininw ye limanaw ni jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye nafolo de ye sabu ko cocaïne min yɛrɛ minɛna limanaw ko n'i y'o nafolo lajɛ k'a bɛ se miliyari 1 ani kunkanfɛn ma min ye cocaïne n k'a fɔ cannabis ye n'o ye cannabis de résine limanaw ko fana bɛ se miliyɔn 100 caman de ma min n'a minɛna nin ma ko fɔlen ninnu bolo kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako ale kɔnɔna la n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ limanaw an bɛ don fasidi sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔna la indépendant kumana limanaw ka kunnafoni kuncɛ n'ale teliyara ko an ka ministre ɲɛma kɔrɔ min bɛ yen ni musolaka don limanaw muso fɔlɔ min bɛ yen n'ale de ye premier ministre jɔyɔrɔ kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ni o ye Sise Mariam Kayidama Sidibe limanaw ko ala ka wele sira ma ka si to san 73 la madame Sise Mariam Kayidama Sidibe limanaw ale de kɛra muso fɔlɔ ye min ye premier ministre jɔyɔrɔ kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a kun taara furakɛliw la Tunisikaw fɛ yen nɔ ko o de senfɛ limanaw ala ka wele sira ma madame Sise Mariam Kayidama Sidibe hakilila jiginna a sugandira ka kɛ premier ministre jɔyɔrɔ o dira ma avril kalo tile 3 san 2011 jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛna o fana na Amadu Tumani Ture ko a toro baara in de la fo san 2012 waati fo coup d'état nana kɛ ka Amadu Tumani Ture ale ka fanga bi ko kabi fanga bina limanaw ayi makun k'i sigi k'i dabɔ politiki kuma bɛɛ lajɛlen la yani o jɔyɔrɔ ninnu ka d'a ma limanaw Mariam Kayidama Sidibe san 1991 conseiller technique don Amadu Tumani Ture kɛrɛfɛ o san 1991 kelen ka n'a bila juin kalo la san 1992 k'a kɛra ministre ye jamana in kɔnɔna la yan nɔ o kɔfɛ a tilala kɛ an ka min ye sɛnɛ ministre ye fo ka taa se 1993 ka n'a bila san 2000 la limanaw a fɔ min ma ko comité SILS a kɛra o ɲɛma fana ye limanaw min ye an ka jamana ɲɛmaw ye olu ye communiqué kɛ ka dugawu kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛ madame Mariam Kayidama Sidibe la limanaw diɲɛ nin ye i bɛ taa n b'i kɔ an b'a fɔ ala ka hinɛ premier ministre kɔrɔ la an bɛ kunnafoni bila yan nɔ an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma o de ye nin ye an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni ala sɔnna